Nasun. Naamu kɔkɛ. Naare. A sin ka wele tan. A na kɛ ne mako gɛlɛn min na dɛ. Ko ne yan. Sigila ta ka ne sigi. Kɔkɛ, ko ne wa? Nasun. Naamu. I bonya b'a la. Ɲagalen cɛ sɔrɔ. I y'o fɔ Ɲagalen? Ɲagali ka mun b'o la? A taa ne ka du ya? Ayi. Kabi ne bɛnbakɛw tile, di da tɛ furuko kuma la. Wa ni n ko min, a bɛ t'o la. I tulo bɛ n na wa? N y'a mɛn. A yɛrɛ bɛ min? A bɛ so kɔnɔ. A wele ka na. I sigi. Ɲagalen, i bonya b'a la, i ye cɛ sɔrɔ, a tɔgɔ ye Kariba. An ye woro minɛ, wa surafɛnw bɛɛ bɔlen don. E ba, e yɛrɛ b'a dɔn ne ma tila kalan na fɔlɔ. Ne fɛ ka kɛ docteur ba de ye, walasa ka n bɔ n sɛgɛn kɔnɔna na. Ɲagalen, n'o de y'o to yen. I bɛna furu cɛ min ma, a bɔra n damada la, a nana ni lajɛlifɛn caman ye, wa mun yɛrɛ bɛ se ka bɔ gɛlɛya in kɔnɔ. I lamina ka bɔ n da la. E de y'i yɛrɛ wolo wa? E de bɛ na ne ka du kungo de fɔ ne ɲɛna. Heyi, sini wula fɛ, u bɛna cɛ yɛrɛ la so kɔnɔ. Ni ɲinɛ ka segin, n b'i jalimɛ den kari. Wuli aw ɲɛkɔrɔ! Ɲagalen, i dusu man di la bi dɛ. Mun dun b'i la? Jɔn de ser'i ma? E ɲele, baga kow tɛ wa? Ba ye mun kɛ? A filɛ ka n ladɔnniya k'a fɔ n ye k'a ye cɛ sɔrɔ n ye. A fɔ nin tɛ ne ka ekɔli ko bannen. E ɲele, kan'o fɔ sa. A fɔ mɔgɔ bɛ se ka mɔgɔ don furu la ka sɔrɔ a ma diya i ye. A fɔ o ma dabila an ka dugu kɔnɔ sa. An bɛna fɛɛrɛ sɔrɔ a la. Maa ye mun fɔ? K'a fɔ ko nin ko in tɛ ba ni maa jɛmankan ye, ne ma da o la. Walima maa se t'a la. I je, an bɛna mɔgɔ ɲini min bɛ se ka taa ba lafaamuya ka n'a hakili yira ɲɔgɔn na. Mɔgɔ si tɛ se ka ba bɔ a hakilina kan. Ne de b'a dɔn. A yɛrɛ ye ladɔnniya k'a fɔ n ye ko sini wula k'u bɛ na muso cɛ yira a la. O ma teliya. Wuli joona, an ka taa fɔ directeur ɲɛna, a kana ba lafaamuya. Wuli an ka taa. An tile. Zambe wa, an ni tile. Anba. Zan. Directeur. I ka kɛnɛ. Somɔgɔw bɛ di? Kɔri baasi t'i la? Baasi tɛ yen. Dɔgɔnna dun? Baasi t'u la. Nasun. Nani sigilan dɔ yɛrɛ. Ya, o ka di. A ma juguya. Na ni ji ye? Ayi, jiko ka ɲi. Ayiwa, ko jiko ka ɲi. An somɔgɔw? Zan. Mɔgɔw bɛ? Ka kɛnɛ. Kɔri baasi tɛ yen? Baasi t'u la. Dɔgɔnna dun? Ka kɛnɛ. Ba. Bisimila. Zan, ne nana ni kibaru min ye, a man di dɔɔni dɛ. Cogo di? Sabula ne ni n ka ekɔliden ɲagalen bɔra ka ɲɔgɔn ye sisan. A bɛ kasi misɛnnin na. A ko ko i b'a fɛ ka a bɔ kalan na ka a don furu la. N m'o faamu dɛ, o ye tiɲɛ ye wa? Directeur, e den wa ne den? Zan e ne ka kuma faamu wa? Ne ko e ka ɲagalen n'o ye ne ka ekɔliden n y'a ye ɲɛji b'a ɲɛ la ko i bɛ fɛ k'a bɔ kalan na k'a don furu la can don wa? Ne yɛrɛ hakili la e bɛ ka na kuma ɲɛnama na o nin ye nakun bɛɛ ya. Zan i tɛ sabali ɲagali hakili ka di cogo min na n'i y'a bɔ kalan na bi k'a don furu la a tɔɲɔgɔn mun bɛ kalan na n'u kɛra fɛn sini i bɛ nimisa dɛ. Directeur e de ta ye ne den ye wa? A wɔrɔ wɔrɔ la e tun bɛ yen. Ne de ye n den wolo wa ne b'a dɔn da fɛ da min ka di n ye. O tɛ tiɲɛ ye. Maa bɛ den dɔ wolo i tɛ se k'a don ɲɛna da fɛ. O t'i ta ye, o y'i ta ye, o tɛ ne ta ye. O y'e ta ye, o tɛ ne ta ye. Zan. N bɛ min f'i ye. Zan. Kana na meleke n'i ka siniɲɛsigi don galama nɔ sa. A to a k'a ka kalan kɛ. Ni nin ye kalan kɛ bi n'a kɛra fɛn ye e yɛrɛ de fɔlɔ de bɛ kɛ a tɔnɔ donbaga ye. I tɛ sabali. Ne fana bɛ ɲininka o. Yala e bɛ adamadenya dɔn ka tɛmɛ ne kan? Wali e ye hɔrɔn ye ka tɛmɛ ne kan? Heyi, i da don ko la ko min ɲɛ sira la. I tulo bɛ na wa? Wa bi ta ko a man di n ye fiyewu. I kana sigi ka n ɲininka n darakan na n denmuso ka ko la. Wuli ka bɔ. N bɛ taa. Nka sani ka to n ka taa n b'a f'i ɲɛna n bɛ tila ka segin ka na. Foyi tɛ fɔ ne ye. I fɛ. N k'i ka wuli ka bɔ. N'i ma bɔ n bɛ tɛgɛ su n yɛrɛ dɛ. I fɛ ko a bɛ to i ta in na an bɛ n'o ye. Sira. Naamu kɔkɛ. N'i y'a ye n y'a wele. N ye layidu kan dɔ de ta a mɛnna. N ko n bɛna n denmuso di n bɛnkɛ den Sanba ma. Kɔkɛ, n ko Sara bɛ kalan na. O tɛna kɛ sababu ye ka dankari Sara ka kalanko la. Sara yɛrɛ bɛna sɔn nin furu in ma wa? Ni n ye nin kuma fila mɛn i nɛn kan, n b'i nɛn tigɛ. Sara bɛna sɔn nin furu in ma. Sara dan ye de lamɛnni ye. Ne mana min fɔ a bɛ kɛ ten de. Wa a fɔkun ye ala aw ye. Aw lamɛnni dɔrɔn. N kana kuma fila min da dɛ. Kɔkɛ, i ka nin hakilina ye hakilina ɲumanba de. Bawo ni musomannin sera furu ye, n'i m'a don furu la dɔrɔn a b'i kunma suli. Wa o yɛrɛ bɛɛ kɔfɛ layidu kan ka gɛlɛn kosɛbɛ. Kosɛbɛ yɛrɛ de. Awɔ, e b'o fɔ kɛ. Sabula e den tɛ o. Sara ka kalanko ɲɛngoya de b'i la wa i bɛ Sara in kalan in na dɛ. I y'a mɛn wa? Wa Sara bɛ kalan in nafa dun fana. Subaga musokɔrɔ ɲɛngo musokɔrɔ. I bɔ n da la. Sara bɛ kalan in nafa dun. Sara ka ekɔli karamɔgɔ furu t'a fɛ yan. Muso t'a bolo wa? Kalan de bɛ ne a balo wa? Ne kalannen don wa? A ye wuli ka bɔ n kɔrɔ. Maa kuntan ninnu. I kumana dɔrɔn a bɛ kalan de la. Bi denw yɛrɛ ka bɛna ɲini ka fisaya ni bi musow ye. Sara. Namba. Ne y'a ye n wele. Waati dɔw la ne bɛ n da ka miiri n tɛ se sunɔgɔ. Ka sababu kɛ mun ye? N teri bɛɛ n jɛɲɔgɔn bɛɛ denw furulen don. Bɛɛ bɛ furu la. O de y'a to n ye miiri. N bɛnkɛ den n y'a layidu ta n ko n b'i d'a ma furu la. E ba, ne ka kalanko dun. N'i y'a faamuya, kalan in de ye balo. Nin ye mun dangadenya kan ye? E ka kalan, furu wa kalan. Nafa min bɛ furu la e y'a ye kalan jumɛn na anw fɛ yan? N bɛ min f'i ye, a lamɛn dɛ. Min ɲininka k'i ka n jaabi, a diyara i ye i bɛ don furu in na, a ma diya i ye i bɛ don furu in na. Dankaden, wuli ka bɔ n kɔrɔ. Batarama, hali e ba tɛ se ka ne jaabi. Tankaden. Musojugu yɛrɛ o den bɛ k'a ɲɔgɔn ye. Zanbilen kunun ko ne tɛmɛna i ka foroju la ɲɛ b'i la furatigɛ la yen n ko Zanbilen ni ce Zanbilen ni ce sɛgɛ. Ee walahi ma mɛn a bɛ kɛ cogo di n ka foro tilebin kɛrɛ in n bɛ fɛ k'o bɛɛ de sɛnɛ ɲinan. Yɛ ka fara i ka nin foroba in kan wa. Anba Fabu baasi tɛ baasi tɛ yen. Somaw dun kori baasi tɛ yen. Anba denmisɛnninw dun i musow dun baasi foyi baasi fosi tɛ yen. Anba i yɛrɛ musow dun baasi tɛ yen. O t'i fɛ muso tɛ nin fɛ cɛ kan kulukutu e bɛ foli bɛɛ laminɛ ne ni mankan e laban e laban. N'a ma dusu ta ne laban ne denmusonin min bɛ yen ne n'o d'a ma. O la n bɛ min f'i ye Zanbilen bonya dɛ o na sɔn ka fisaya i ma kosɛbɛ. Wa hali o tɛ d'i ma koyi i tɛ s'a kɔrɔ. O ye danga ye sa dɛ ɔ baasi tɛ teriya dabɔlen don ɲɔgɔn jigitigiw kama o. Ne bolo n ko fila b'e bolo. Fila bɛ ne bolo dɔrɔn ne m'aw dan de. O kɛra ɔ baasi tɛ e bɛ se ka ne jigitigiw i ka n cinin i b'o di yan dɔrɔn n bɛ taga n kɔ la sama n'o ye. Siriba wa jigi yɛrɛ t'e la. Teriya ye tiɲɛ ye nka nin yɔrɔnin ma fɔ dɛ. O tuma ɲɔgɔn jigitigiw tɛ wa o tɛ teriya la wa. Ale ka ne jigitigiw ye tiɲɛ ye nka ne jigi sugu ma a tɛ nin dugu tɛ. Damatɛmɛ wale fana ma fɔ dɛ. O b'a sɔrɔ yɛrɛ jigi min b'i la kɛ. Ayiwa. O yɔrɔnin o to yen. K'i ban caman ko fo ne ka muso d'e ma. Kamalenkɔrɔ. An bɛ na dugu in na e ko a ɲɔgɔnna bɛ yan wa. Nin kuma in ye tiɲɛ ye minɛ. Ni baro kɛra musotigi baro ye sa an minnu ye cɛganaw ye an b'an yɛrɛ ɲini ne bɛ taa ji di n ka misiw ma fɔlɔ. O tuma o digira la sa wa. Ne bɛ kɛnɛ to aw musotigiw bolo sa. Kulukutu. A y'a k'aw ta ye yan ne taara. N'o digir'i la i ne dusu ta o. A bɛ dɔ ta o. Ne yɛrɛ tɛ ka foyi faamu. Ni ne ye foli kɛ ka ban k'an sigi dɔrɔn a b'a fɔ k'a bɛ taa. A dun mɛn o mɛn. A bɛ toli. N'a dun tolila. A kasa na bɔ. E min y'a dagawuli teri ye. Ne t'a ta fan. E mana na a bɛ pan ka wuli. N'a dun taara a tɛ segin. Ne ko misi wɛrɛ joli de b'a fɛ bi. A ka kuma ye tiɲɛ dɛ. A bɛ wagati dama bɔ sisan. Kosɛbɛ. A bɛ na dɔrɔn a bɛ taa k'a bɛ taa ji d'a ka misiw ma. Misi wɛrɛ t'e bolo misinden saba kɔ. Ne yɛrɛ dun hakili la n k'a ye dɔ sɔrɔ ka fara kan sa o. Ka fara kan cogo di? Cakɛbali bɛ muso sɔrɔ wa? Siriba ye maa ye a sɔnni ka jan. Nka a bɛ min na dugu in kɔnɔ a b'a fɔ an ye. A kɔni bɛna dɔn. A n'a dɔn. Sira Sira. Naam. Kɔkɛ a kɛra cogo di? Jɔn bɔra ne ka du kɔnɔ sisan. Yan nɔ? Awɔ. Ayi kɔkɛ ne t'o kalama. E t'o kalama? E bɛ sogo la ou bien jumɛn? I dɔgɔmuso wele. Bɔ kɛnɛ ma yan. Kɔkɛ yɛrɛ bɛ mɔgɔ jatigɛ kojugu. Jɔn de bɔra yan? Ka bɔ min? Du kɔnɔ yan sisan. Kɔkɛ i tɛ keleya jalan dabila i k'i ɲɛ yɛlɛ. Ne ka keleya dabila ka ɲɛ yɛlɛ. Tanga den. Ne bɛ Zanbilen na. Zanbilen tɛ maa ɲɛnama. I yɛrɛ de kumacogo cɛ man ɲi. I kumacogo cɛ man ɲi hali bi. Walayi. A lajɛ i ka yɛlɛma don i ka ko la. O kɔ n'i taara tan e ni ne tɛ ɲɔgɔn faamu. Aw ni ce. Anba. Anba. Kori baasi tɛ. Baasi tɛ. Anba. Kori baasi tɛ. Tɔɔrɔ tɛ Zanbilen. Kori baasi t'i yɛrɛ la. An muso n'an denw. Baasi foyi t'u la Zan. Baasi tɛ kɔni. Alihamudulila. Aba. Ni baasi tɛ o ka ɲi o ye laɲini ye. I yɛrɛ dun. Ayi baasi foyi t'an na. Tuba. Ci kunkurunin bɛ n bolo n bɛ t'o ɲɛnabɔ ka na. A ka di kɔni. A ka di kosɛbɛ. Ayiwa, baasi tɛ. Seriba, o bɛ taa cogo ye? Zan, ci min bɛ n yɛrɛ bolo so, n bɛ teliya ka t'o lakana. Ne ko mun donna ninnu ma tuguni dɛ? N b'a dɔn. Hali maa min ɲɛ bɛ fɛn kelen na. Sunba! Sunba tɛ wa? I bɛ n yɛrɛ ɲɛ wesu de ye Seriba dontɔ ye. Seriba! Bɔ n ka so! I bɛ bɔ de fo k'e sa. Don bɛɛ ye zon ta ye. Don kelen min ye fɛntigi ta ye, i bɛ bɔ de. I bɛ bɔ n ka du kɔnɔ. Bɛɛ fa bi. Ni yiri to yen. Fa min b'e la dɛ. Zanbilɛ. Mun donna Seriba ni Fabu cɛ dun? N bɛ kɛ ale k'a dɔn. Nka n'i ye fugulanbilen tigi ka kogo ta, mun b'a kɔ, o bilennen don ka tɛmɛ fugula kan. O ye tiɲɛ ye. An ka taa. Fabu ye maa min ye, a t'a to k'a nɔ. N'an ma taa, a laban bɛ sɔn kojugu k'a la. O kɔni. An ka taa u nɔfɛ. Ayiwa. Kana boli dɛ, n'i bolila n b'i fa. Ɲamɔgɔ tɛ. Fabu, e minɛ. Sabali, ayi sabali. E ne minɛ. Sabali. I y'a minɛ. Sabali. Bakɛnɛ di yan. I ma kɛnɛ sabali sa. Han? E hakili sigi. Ne. Sabali. E ma kɛnɛ di yan. Hakili sigi bayi. Sabali. Fabu a kɛra di? O mun kɛra? A ɲɛfɔ a kɛ. A ɲininka. Ka boli a kɔ ten i b'a fɔ ko zon. E k'a ɲininka ni zon tɛ n bɛ boli a kɔ wa? A kɛra di? A kɛra di wa? Seriba. Ne yɛrɛ ma se ka fosi faamu. I hakili sigi. Hakili sa n ka nin ɲama. A bɛ lamɛn de wa a tɛ lamɛn de? O ma kɛra cogo di? Ayi sa, n'i ye manangoloya di. A ɲɛfɔ kɛ. A bɛ n bɔtɔ y'a fɛ yen dɔrɔn. Ka girin ka n kɛ i n'a fɔ zon. Bataraden fila. Sabali sabali. Fabu i tɛ se k'i hakili sigi dɛ, o ma fa de b'i la. Ka n bɛ hakili sigi cogo di? Zon. N taara bala la ani musonin fitinin. Subhanallah. Seriba i jo t'o la dɛ. Seriba i tɛ foyi t'o la. I y'o kɛ kɛ. A ye kangari de a kana nɛni bilen dɛ. I bɛ ko bɛɛ la sen tɛ nɛni na dɛ. Kana nɛni. Ayi kana nɛni. Seriba i hakili sigi sa. I kana nɛni. I hakili sigi an k'a ɲɛfɔ ni ɲɔgɔn cɛ. E bɛ taa sabali. Sabali. A ye nin dabila. Kɛlɛ man dɛ. A ye sabali. A ye sabali. A ye sabali. N bɛ min f'i ye. Nin ko in an tɛ se ka ɲɛnabɔ. An ka taa kuma dugutigiw la. Sabali. Gonga. An bɛ taa fɔ dugutigi fɛ. Ayi, e ka sabali. A ye hakili sigi. E ka sabali. E hakili sigi. Nin kuma in tɛ se ka taa dugutigi bulon na dɛ. Sabula nin bɛ kɛ an bɛɛ ma malo ye. N bɛ min f'i ye, n'a ma taa yen, cɛ ka bange foyi ma ɲi fɔlɔ. A kɛlɛ de ban. O ye tiɲɛ ye. Ayi, nkalon tɛ ko in na koyi. An ka taa dugutigi bulon na. A ye n lamɛn. Nkalon tɛ ko in na dɛ. Ale de ye ne kɛ malankolon ye, wa a bɛ ka malankolon nkalon de da la. O don na, ne ye n ka sama de don a musonin ncinin fɛ. N tun nana n ka na de minɛ a bolo. N k'i ka bila sa. Sabali. O tɛ a kana nkalon bila. Sabali, sabali. N dir'i minɛ de. Sabali. A y'a hakili sigi. Ayiwa, baasi t'a la. A yɛrɛ bɔtɔ ye dɔrɔn ka girin ka i n'a fɔ n ye Seriba. E fana sa. E tobili kɛla de wa, i bɛ taa na minɛ a ka so kɔnɔ wa? Ne yɛrɛ m'o faamu. E bɛ gale la wa? A kun bɛ jɛnɛya la. O ye muso ka baara de, sabali sa. A wara ka Sabali sa. Sabali. Sabali. I mɔgɔ la fara wa? E mɔgɔ la fara wa? Seriba, ayi, i tɛ sabali wa? Mɔgɔ lankolon. I ye kuma cɛ. Fari b'i la wa? Sabali, i ye kuma cɛ. Ne lamɛn bayi. Nin tɛ ɲali kɛ kan i da sabali. An ka taa dugutigi bulon na. Walayi nin tɛ ɲali kɛ. Zanbilɛ, an ka taa dugutigi bulon na. Sabali. E k'i bolo dusu kan. Sabali. N ka samara ta i fɛ. An ka taa. An ka taa. Sabali. E ka sabali. An bɛ taa. Sabali. Sabali. I bolo dusu kan. Ayi, ayi sabali. Nin ma ɲi sa. Nin ma ɲi.